Mifa production Jabran filɛbagaw ni Ondu TV filɛbagaw an ka foli b'aw ye. An ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ni y'ale sigilen bi aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sheikh Bukadari Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Momosu. A y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an ka bakuruba fɔlɔ o bɛna kɛ fɛn min ye handball an bɛna an da don handball la kunnafoni fɛn fɛn bɛ handball kan bi an bɛna an da don la k'o ɲɛfɔw ye fɛn min ye fédération ale bɛ conseil extraordinaire la an b'an da don la n'an bɔra ye o fɛn min ye handball ale coupe du monde fɛnɛ bɛ ka kɛ nin wagati in na an bɛna jaabi minnu sɔrɔ olu kɔnɔ an b'olu da u tulo kan n'o bɔra yen nɔ dolantan sira fɛ n'o ye ballontan ye jaabiw caman bɛ anw yɛrɛ fɛ yen CHAN na Bamaliba ale éliminera fo ka taga se an ka coupe du Mali fɛn min ye phase régionale ye Sikasokaw fɛ yen nɔ olu ka dolantan minnu kan ka kɛ olu bɛ an bolo kɔrɔ yan n'o tɛmɛna ka bɔ yan an bɛ kuma an ka DD fɛnɛ kan DD kɔfɛ an ka aigle u sera ka dɔgɔkun kɔnɔ ballontan minnu kɛ kɔfɛ an bɛna an da t'o la fo ka se CHAN ma ani nanzarala kunnafoni fɛn fɛn bɛ yen an bɛna o bɛɛ d'aw ma ni ne y'an donkan ye bi a y'aw bisimila. An ka bi bakuruba fɔlɔ i n'a fɔ kuma daminɛ la an kun ye a fɔ cogo min na fɛn min ye anw ka fédération malienne de handball an b'a fɔ olu bɛ lajɛba la bi lajɛ min kɔnɔna na u bɛna falen don u ka sɛbɛnw tagabolow la ani u ka sariyaw o de ye kɔnɔna na n'i ye a jateminɛ ni lajɛ nin yɛrɛ a denbaya talen don k'a di fédération yɛrɛ ɲɛmaaba ma ni ale tɔgɔ ye colonel Mahamadu Sherifu Tunkara ale de bɛ ka ko ni jalatigɛ kɛ wa o kɔnɔna na labɛnw mana ban wagati min na ni yɛlɛma min donna ko la olu bɛna kɛ kunnafoni ye kunnafonidilaw bɛna mun na di bɛɛ lajɛlen tulo kan. N'an bɔra yen an bɛ taga fɛn min ye diɲɛ kurukara tɔgɔ la handball dolantan minnu bɛ ka kɛ cɛlakaw fan fɛ an b'a fɔ an sera quart de finale kɔnɔnaw na Norvège ale ye sebaya sɔrɔ Espagne ka 35-34 o kɔfɛ Danemark ale fɛnɛ ye Hongrie ci 40-23 fɛn min Suède ale ye sebaya sɔrɔ farafinna ka représentant kan n'o ye Egypte ye o banna 26-22 France ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Allemagne ka o banna 35-28 o kɔfɛ quart de finale tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye match de qualification dɔw kɛra an b'a fɔ Allemagne ale ye sebaya sɔrɔ Egypte ka 35-34 Norvège ale fɛnɛ ye Hongrie ci o banna 33-25 olu tɛmɛnen kɔ demi-finale dolantan olu kɛra kunu fɛn min ye Espagne ale ni Danemark tun bɛ ɲɔgɔn na Danemark ye sebaya sɔrɔ Espagne kan o banna 26-23 fɛn min ye bɛɛ tun bɛ ka handball dolantan ba min kɔnɔ o tun ye Faransi ale ni Suède n'i y'a jateminɛ Suède bɔra ka laban mun ta ale ye Faransi yɛrɛ de éliminé demi-finale la kunu Faransi ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ Suède ka o baara 31-26 donc ɲina diɲɛ kurukara tɔgɔ la handball dolantan bɛ ka kɛ cɛlakaw fan fɛ an b'a fɔ o final ba la Faransi ale ni Danemark olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna anw yɛrɛ fɛ yen nɔ dolantan kɔnɔna na an bɛ taga fɛn min ye Sikasokaw fɛ yen Sikaso an b'a fɔ Mali tɔgɔ la jɔnjɔn bɛ taa n'a bɛ fɔ ma ko Coupe du Mali 2023 ale premier tour phase ligue Sikasokaw fɛ yen an b'a fɔ AS Kamana ka bɔ Zew quoi olu ni CS Kajolo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Malien de Sikaso ale ni Renaissance bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ Fafa FC ka bɔ Kiɲa ale ni Tata National bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye FC Ambassadeur ale ni Étoile Filante bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ US Yoroso ale ni AS Alanson bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ Stade de Kolonjɛba ale ni AS Médine bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye AS Sofa de Buguni ale ni US Buguni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ AS Baya de Selenge ale ni Black Star de Buguni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni jaabi ninnu an bɛna ni kunnafoniw d'a ma ni jaabi minnu sɔrɔla ni ballontanw na an ka wagati nataw la a bɛ n'o kunnafoniw bɛɛ sɔrɔ. N'an bɔra o la an bɛna anw ka musolakaw tɔgɔla dolantan bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma ko championnat national du Mali foot féminin o premier division dolantanw an b'a fɔ o jaabi dɔw bɛ an bolokɔrɔ yan AS Sudubaba ale cira AS Mane fɛ 5 ni Kanangolo o kɔfɛ AS Momo ye sebaya sɔrɔ Tigres de Kayika 2-1 fɛn min ye Centro IFC ale cira Super Lion fɛ 4-2 AS Entente ale cira Isfasi fɛ 9-0 fɛn min ye Amazon Commune 5 ale ni Badian ka ballontan na ko Badian ma se ka kɛnɛ sɔrɔ o kɛra forfait AS Real ni AS Police dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 fɛn min ye an b'a fɔ o kɔfɛ
jɔyɔrɔ kow la poule A la Super Lion bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 18 AS Real bɛ tugu a la kuru 17 AS Momo bɛna jɔyɔrɔ 3nan na kuru 10 Centre FC bɛna jɔyɔrɔ 4nan na kuru 10 jɔyɔrɔ 5nan o bɛ AS Police bolo kuru 5 b'a bolo jɔyɔrɔ 8nan o bɛ Tigres bolo ale bɛ jɔyɔrɔ laban na poule A la kuru 10 b'a bolo ni nana poule B la i bɛ AS Manden sɔrɔ kuru 19 Isfas bɛ tugu a la kuru 19 fɛn min Amazon bɛna jɔyɔrɔ 3nan na kuru 15 jɔyɔrɔ 4nan o bɛ AS Suduba b'a bolo kuru 4 jɔyɔrɔ 5nan bɛ AS Entente bolo kuru 4 bɛ a fɛnɛ bolo FC Badenya b'a kuncɛ kuru 10 o bɛ ale bolo hali bi an bɛ to o kɛnɛ kelenw kan an bɛna fɛn min ye an ka deuxième division dolantan minnu bɛ ka kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ n'a bɛ f'a ma ko DD o tile 3nan jaabiw la an b'a fɔ AS Pays-Bas ale ni Asom dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 fɛn min ye FC Danaya ale ye sebaya sɔrɔ AGSK kan 1-0 o kɔfɛ Derby Academy ale ye Soleil d'Afrique ci 2-0 fɛn min ye FC Badjan ale fɛnɛ sebaya sɔrɔ Cosmos FC kan 3-1 FC Alay ale cira FC Krafu fɛ 3-2 fɛn min ye FC Gausu ni CSP dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 o kɔfɛ Azi FC ale ye sebaya sɔrɔ AS Guerrier ka 2-1 fɛn min FC Jara ale FC Lakika ci 2-1 n'an bɔra o kɔnɔ an bɛna fɛn min ye anw ka Aigle ka kunnafoni na dɔgɔkun kɔnɔ an ka ballontannaw ka kunnafoniw na an bɛna daminɛ ni yɛlɛma ye komi an b'o o wagatiw la i bɛ a jateminɛ nin ye Allemand ka tɔn n'a bɛ wele ko RB Leipzig anglais ka tɔn o ye kun ye ɲinini k'ale fɛ ballontanna la ballontanna ni anw yɛrɛ ka cɛden don ni a tɔgɔ ye Amadou Haidara an y'a ye Brighton ka dolantanna dɔ de bɔra n'a tɔgɔ ye Moïse Caicedo u bɛ fɛ ko o de remplacer ni Amadou Haidara ye mais an y'a ye RB Leipzig ma sɔn k'u ka ballontanna tɛ feere nka ni Haidara yɛrɛ bilama jateminɛ tɔn caman bɛ a nɔfɛ Angleterre kɔni i n'a fɔ Chelsea, Arsenal, Liverpool ani Manchester United ninnu bɛɛ kelen don ka u ka nataw yira k'a ɲɛsin an ka ballontanna ninnu na an bɛ jateminɛ la yanni nin kalo tile 31 cɛ ni kunnafoni minnu bɔra an bɛ n'o da u tulo kan n'an bɔra yen an bɛna Faransi kɔnɔna na an ka dolantanna fɛnɛ bɛ yen n'ale tɔgɔ ye Ibrahima Kone ni wagati na ko anglais ka deuxième division tɔn camanba de kelen don ka i ɲɛ miiri bɔ ale la nin kunnafoni nin bɔra Faransi ka kunnafoni tɔn fɛ kunnafoni ni a tɔgɔ ye équipe olu y'a yira k'a fɔ ko Ibra nin wagati na ko ni yanni nin kalo tile 31 cɛ ko a bɛ sɔn ka fari kura da ka sababuya kɛ Faransi tɔn dɔw ani anglais ka tɔn caman olu kelen don k'u ɲɛ jɔ a la an bɛ jateminɛw kɛ ni kunnafoni minnu bɔra a bɛ n'olu sɔrɔ n'an bɔra yen nɔ an ka nin dolantanna ni ale tɔgɔ ye Amara Bagayogo ni ɲɛfɛ dolantanna don attaquant ni wagati na ale fɛnɛ tagara tɔn ni o bɛ Bahrain ni olu ka première division tɔn don an b'a fɔ équipe ni yɛrɛ ye Al Halal Club olu bɔra k'an ka dolantanna ta wa a bɛna taga première division tɔn de la an bɛ dugawu kɛ a ka nin challenge kura ni Ala k'o ɲɛ a bolo dɔgɔkun tɛmɛnen an kun ye kunnafoni d'aw ma an ka Aigle ka capitaine kɔrɔ ni ale tɔgɔ ye Abdoulaye Diaby a ye tɔn kura sɔrɔ sabula ale ka tɔn tun bɛ yen nɔ ni o ye Al Jazeera ye n'olu ye bɛnkan sɛbɛn b'a yira k'a fɔ ko u ka baarabila kɛ o baarabila kɔfɛ an b'a ye tɔn wɛrɛ nana bɔ a nɔfɛ tɔn min ni ale tɔgɔ ye n'ale tɔgɔ ye Ittihad Kalba FC o ye Émirats Arabes Unis tɔn ye olu ye a ta nin dɔgɔkun kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ Ala ka yen baara fɛnɛ nɔgɔya ma hali bi an bɛ to transfert kunnafoniw na nin ye anw ka kɔfɛma ye ni ale tɔgɔ ye Mamadou Doumbouya n'an b'a wele ko L'Homme Braille ale tun ye Stade Malien dolantanna ye an y'a ye CHAN yɛrɛ kɔnɔna na a ma se ka CHAN ta ka sababuya kɛ Tanzanie olu ka tɔn bɔra a nɔfɛ n'a tɔgɔ ye Young Africans o ye anw ka nin dolantanna nin ta contrat la a ye contrat signé dɔgɔkun kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ a fɛnɛ ka tɔn kura baaraw Ala k'o nɔgɔya ye n'an bɔra yen nɔ sisan an bɛna hali bi an ka dolantannaw ka kunnafoni na nin tɛ kunnafoni duman ye sabula an ka ɲɛfɛma n'o ye Musa Jɛnɛpo n'a bɛ ballontan 100 tonnes na an b'a fɔ u ka dolantanna o don na ale ni Newcastle gardien olu de sera ɲɔgɔn ma se ɲɔgɔnma min yɛrɛ ni Musa ale la bɔra ka sababuya kɛ a sen banara an bɛ dugawu kɛ Ala ka lafiya d'a ma joona a ka segin ka na
Musa kɔfɛ an nisɔndiyalen bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye an ka kɛrɛfɛma ni ale kɔfɛma n'a tɔgɔ ye Saka Bagayogo ni bɛɛ b'a wele ko Chateau. Chateau ale kun banara nka nin wagati na seginna ka na a ye entraînement yɛrɛ daminɛ ka tɔn fɛ n'o ye Al Ittihad ye. An bɛ dugawu kɛ a ye Ala ka hali bi lafiya d'a ma a seginni min filɛ ka na nin ka kɛ hɛrɛ kuraw ye a ka dolantan kɔnɔ. O kɔfɛ an ka dolantanaw ka performance Europe kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔ joueur mun ye bi sɔrɔ ka don o ye Musa Dumuya n'o ye Chiko ye ale bɛ dolantan Soso. O kɔfɛ Musafa Yata Bare Shiva Sport la ale fɛnɛ ye bi sɔrɔ ka don nin dɔgɔkun kɔnɔ. Fɛn min Adama Traoré Malouda ale bɛ Ferencvaros la ale fɛnɛ ye bi don fo ka se Magan Konate ma ale bɛ Arans Nuzantara la ale fɛnɛ bi don. An ka passeur décisif ye Djadji Samasekou Olympiakos, El Bilal Touré Almeria. O kɔfɛ n'i ye an ka homme de match lajɛ an b'a fɔ El Ali ale ni Zamalek tun bɛ ɲɔgɔn na o dolantan bana 3-0 fɛn min Aliou Dieng ale de kɛra nin dolantan homme de match ye. N'an bɔr'o kɔnɔ sisan an bɛna don fɛn min ye CHAN kɔnɔna na an b'a fɔ CHAN ale quart de finale dolantanw daminɛra ka ban Algérie ale ye sebaya sɔrɔ Côte d'Ivoire kan o bana 1-0 an b'a fɔ Sénégal fɛnɛ ye Mauritanie ci o bana 1-0 dolantan minnu kan ka kɛ sa Madagascar ale ni Mozambique olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ Niger ni Ghana olu fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ma basi kɛ nka an b'a fɔ Bamaliba anw ma se ka place ba sɔrɔ nin tan na sabula anw ka dolantan laban a kun ɲininen don aw fɛ an ka Mauritanie ci walima ani Mauritanie ka match nul kɛ match nul min kɔnɔna na ni bi bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ 1-1 2-2 3-3 bi kɔni kun ka don nka Mali kana ci o de hukumu kɔnɔ an y'a ye anw garisɛgɛ ma se ka diya sabula fɛn min ye Mauritaniens ye o ye sebaya sɔrɔ anw ka 1-0 o bɛ kɛ sababu ye Bamaliba ale b'i sen bɔ fɛn min ye ɲinan CHAN na CHAN tɛmɛnen mun kɛra Camerounkaw fɛ yen anw tagara final kɛnɛ kan nka malheureusement ɲinan ta an ma se ka bɔ hali phase de poule kɔnɔ. N'an bɔra yen nɔ o wagati nin kɔnɔna na an bɛ an kunda nansarala kunnafoniw na n'an tagara nansarala an ka bi kunnafoni fɔlɔ an bɛ taga Espanyɔliw fɛ yen olu ka kupu o quart de finale dolantanw tun bɛ ka kɛ an y'a ye FC Barcelone ale ye sebaya sɔrɔ Real Sociedad kan o banna 1-0 Osasuna ale ye Sevilla ci 2-1 fɛn min ye Valence ale fɛnɛ ci Athletic Bilbao ye ale ci 3-1 Real de Madrid ale ye Atletico ci 3-1 nka an y'a ye dolantan ni jara kɛra dolantan cɛsirilenba ye sabula sanga 90 kɔnɔna na dolantan kun ye 1-1 Atletico ale ye celu do depuis sanga 19 na Real y'a égalisé sanga 75 kɔnɔna na an y'a ye Atletico joueur dɔ gɛnna tuguni o yɛrɛ kɛra sababu ye ka Atletico fanga dɔgɔya kosɛbɛ fɛn min ye an b'a fɔ Vinicius fo ka se Karim Benzema olu bɛna celu labanw don o bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye Atletico Madrid ale bɛ éliminer k'a sen bɔ coupe la. An bɛ to o Espagne kelenw na an b'a fɔ ka tile 18 dolantanw olu kan ka kɛ Mallorca ni Celta Vigo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Rayo Vallecano ale bɛ Real Sociedad bisimila an b'a fɔ o dolantan Mallorca ale ye Celta Vigo ci 1-0 Rayo ale ni Real Sociedad bana 2-0 ka taga Sociedad kanu na Espanyol ye Betis ci 1-0 Atletico Madrid ale ye Valladolid ci 3-0 fɛn min ye Sevilla ale ye Cadiz ci 1-0 o kɔfɛ Villarreal ale ye Girona ci 1-0 Elche ale ni Osasuna dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 FC Barcelone ye Getafe ci 1-0 fɛn min ye Athletic Bilbao cira Real fɛ 2-0 Valence ni Almeria olu dɛsɛra ɲɔgɔn na o bana 2-2 donc dolantan minnu kan ka kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ Almeria ni Espanyol bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Cadiz ale ni Mallorca bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye Girona bɛ FC Barcelone bisimila Sevilla ale ni Elche olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Getafe ni Betis bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Valladolid ale bɛ Valence bisimila Osasuna bɛ Atletico Madrid bisimila fɛn min ye Celta Vigo ale bɛ Athletic Bilbao bisimila Real de Madrid ale ni fɛn min ye Real Sociedad olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen classement na FC Barcelone bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 44 Real bɛ tugu a la kuru 41 Real Sociedad bɛna jɔyɔrɔ sabanan na kuru 38 fɛn min ye Atletico Madrid ale bɛna jɔyɔrɔ 4nan na kuru 31
le meilleur buteur Albi ou Robert Lewandowski al n'y a sur la suspension de Mati Sabao Kanga Tema Kanga jusqu'à présent Mokomakwala et aller le temps ani Saba Sorokado au coffre Joselu aller le temps do Fokase Karim Benzema Chelu Konoton Alexandre Sarlo aller le Shekindo Borja Ecleas Chelu Segi Femi Yako Aspas ani Veda Murugi Ulube bi shaking do ye meilleur passeur e ba ya Michael Mourinho ale passi wolon vlake Antoine Griezmann passi woro Brian et Olivan Hero Ousmane Dembélé ani Rodrigo uli passi duru ke nambora ya mta France ga ufi no amba fo Lorient ale ni reni o dolantan bana fla ani kelen katra reni kanuna dolantan munu ganga ke 3 ale be lance bismillah Marseille be Monaco bismillah Nice ale be Lille bismillah femme Brest ni Angers be nyogon soro ko fe Clermont Foot ale ni Nantes be nyogon soro Auxerre Montpellier femme Strasbourg ale be Toulouse bismillah Ajaccio ale ni Lyon be nyogon soro Paris Saint-Germain ale ni Reims be nyogon soro ka Benit le mugana dolantan ye joro flo be Paris bolo ale ye kuru binani ani wolonvlaye Lens be tugala kuru binani nani femme Marseille be na kuru binani ani flala joro nani na be Monaco bolo kuru bisaba ani wolonvla Rennes be tugala kuru bisaba ani wolonvla obe ale fene bolo yo meilleur buteur o Kylian Mbappé bita ani saba Jonathan David bita ni fla Tirem Moufi ale fene bitan fly Alexandre Lacazette Neymar Wissam Ben Yedder bitan ani kelen oube ulubulu meilleur passeur Lionel Messi Neymar pasitan femme Jonathan Klose passi wolonvla o ko fe Florent Sotoka fokase Remy Kabela ma ule passi woro ke nambora ya mitra anglais fi no amba fo Liverpool ale ni Chelsea de sera nyona funifu Leicester ale ni Brighton de sera nyona fla ani fla Southampton ale tira Aston Villa fe kelini kanangolo West Ham ale Everton ci fla ni fu Bournemouth ale feneni Nottingham Forest de sera nyona kelini kili Crystal Palace ni Newcastle de sera nyona fu ani fu femi Manchester City ale Wolverhampton ci saba ani fu o ko fe Leeds United ale ni Brentford ulu de sera nyona fu ni fu femi Arsenal ale Manchester United ci bara saba ani fla o ko fe Fulham Tottenham ye sebaya soro Fulham ga keleni kanangolo ni ye joro ko la je Arsenal be joro folo la kuru biduru Manchester City be tugala kuru binani nduru Newcastle be na joro sabana na kuru bisaba konoton femi Manchester United kuru bisaba ani konoton Tottenham ale be na joro duruna na kuru bisaba ani woro obe ale bulu yo meilleur passeur o Erling Haaland ay bim gan durudo femi Harry Kane bitan woro Ivan Toney bitan ani saba o ko fe Alexandre Mitrovic bitan ani kele Rodrigo ale bitan do ni ye meilleur passeur la je Kevin De Bruyne pasitan ani kele Bukayo Saka fokase Christian Eriksen uli pasi wolonvla ke Alex Iwobi Andreas Pereira ani André Robertson ani Bernardo Silva fokase Dejama ulu be pasi duru ke nambora ya amitaga italien fi no Serie A amba fo Hellas Verona le ci flanifu femi Salernitana ale tira Naples fe fla anifu Fiorentina ale tira Torino fe kelini kanangolo o ko fe femi Sampdoria de Gênes ale fene tira Udinese fe kelini fu Monza Sassuolo bana kele ani kele o ko fe Spezia Roma bana flani fu Juventus ni Atalanta de sera nyona sabani saba Bologna Cremonese bana kelini kele Inter Ampoli ale ci kelini kanangolo Lazio ale fene Milan ci nani ani fu ye joro folo be Napoli bulu kuru biduru Milan sebe tugala kuru bisaba ni sheki Lazio be tugola kuru bisaba ni wolonvla Inter bena joro nana na kuru bisaba ani wolonvla ye meilleur buteur Victor Osimhen ale bi tan ani sabadu o ko fe femi Ademola Lookman bitan kele Lautaro Martinez ani Mbala Zola ulu ye bi konontondo meilleur passeur o ye Serge Mitrovic Savic ale passi shekinke o ko fe femi Gérard Delofo Mario Gizu ani Philippe Kostic ulu ye passi woro ke nambora ya Serie A la amba fo femi u ka dolantan munu kan ka ke dokokun kono Bologna ni Spezia be nyogon soro le chebe Salernitana bismillah Empoli Torino Cremonese Inter femi Atalanta Sampdoria Milan AC Sassuolo Juventus Monza Lazio Fiorentina Napoli Roma Udinese Hellas Verona o etle mugana
o dolantan minnu kan ka kɛ n'an bɔra an bɛna kuncɛ fɛn min ye Bundesliga ye n'o ye Allemand fɛ olu ka tile 17nan jaabiw la fɛn min ye RB Leipzig ale ye Schalke 04 ci 6-1 Bayern ni Cologne olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 Hoffenheim ale ni Stuttgart o bana 2-2 Hertha Berlin ale ni Wolfsburg o bana 5-0 la ka taga Wolfsburg kanu na Mayence Dortmund ale ci 2-1 fɛn min Augsburg ale Mönchengladbach ci 1 kanangolo Leverkusen ale sebaya sɔrɔ Bochum kan o bana 2-0 o kɔfɛ Werder ale ni Union Berlin o bana 2-1 na o kɔfɛ Freiburg ale ni Frankfurt olu fɛnɛ dɛsɛra ɲɔgɔn na o bana 1-1 yen nɔ RB Leipzig ale ye sebaya sɔrɔ Stuttgart kan o bana 2-1 tile 18nan jaabiw la o de kɔfɛ sisan nɔ fɛn min ye Mayence ale ni Bochum bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Werder ale ni Wolfsburg bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Hertha Berlin ale ni Union Berlin olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Freiburg ni Augsburg bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Hoffenheim ale ni Mönchengladbach bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bayern ale bɛ Eintracht Frankfurt bisimila Schalke Cologne olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min Leverkusen ale ni Dortmund bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ fɛn min ye Bayern bolo kuru 36 o kɔfɛ fɛn min ye Union Berlin bɛ tugu a la kuru 33 fɛn min ye RB Leipzig ale bɛ tugu a la kuru 32 o kɔfɛ fɛn min Eintracht Frankfurt ale bɛna jɔyɔrɔ 4nan na kuru 31 meilleur buteur Christopher Nkunku 12 o kɔfɛ Niklas Füllkrug ale ye 11 don Marcus Thuram 10 Jamel Musiala ani Venso Grifo olu ye 19 don a bɛ na meilleur passeur la sa i bɛ Arandal Kolomwani ale ye pasi 10 kɛ fɛn min ye Dominique ale ye pasi 8 kɛ Alassane Plea ale ye pasi 7 kɛ Jamal Musiala pasi 6 ani Michel Vesser ale fɛnɛ ye pasi 6 kɛ voilà kɔfɛ kunnafoniw de bɛna an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kuncɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn wagati wɛrɛ jaabi o jaabi mana sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ la a b'aw sɔgɔlen to Mifa Production ale ni Ondu TV la a bɛ nin jaabi ninnu sɔrɔ aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ